ka subhanallah fo ke nyogen kono no be chogodi ala ko somate ke nyogen kono nanga don ki baw ko ni don na nyogen kono minye ka ala togo fu be ka ala ko suma ko ye makaruye ikana ala ko suma nyogen kono bo fo kuma be yoro kelende don ki baw ye nyogon sosola minye ni ba fe ka salijita nyogen kono parce que saliji ni be adamina fo ka bismillah fo yala nyogen kono bismillah min kanka fo e ba fe kana salijita ibe bismillah fo idu sukunde kono ube ibe bismillah fo ni ne nyegen kono so solina na ni le doro ke baw bolo do ko komi doni ke baw ya ko ala kana ko suma kana fo nyegen kono ko la ka bismillah fo idu sukun kono salijita binato do ko ayi ninye koy kana ala ko fo misiri kono ube kana kuma misiri kono ko haramu ya lento denu ke bawo bolode doni ke bawo ko makaruhu de da kuruhu tanjihi e nyegen kono ko ka bismillah kala to mi foli min balila nyegen kono ko haramu tede ko doni ke ba be benna ka ko makaruhu de do kuruhu tanjihi na ma haramu ka kuma nyegen kono ma haramu ka la ko suma nyegen kono ma haramu de ko kuruhu de do munne ko kuruhu do parce que hadisa sabati de simana ni cide nyere ye mugobbali koy kana kuma nyegen ko hadisa sabatile mana ni cide nye mugobbali ko ala ko suma kana ke nyegen kono me odi ya to fuqaha ko makaru parce que nyegen yoro nyugulende yoro segulende ani ala to ko foli manka donc wala to fuqaha ko makaru do ikana ala ko suma nyegen kono ko sisa don ke wa fana bolo ni ko masna makaru da ma haramu darura ni hajube makaruhu keli la daga moye darura ni hajube makaruhu keli la daga moye bo ko nyegen kono nana ka ala kosuma makaruhu de kurhu tanjira ma haramu ya ni be salliji damina ka fo bismillah doni ke bagaw do bolo wajibi diro doni ke bagaw do bolo ni be salliji taka bismillah ko wajibi diro doni ke baga pancama bolo sunnatul muakkada sunna gelende do ni ko ni be saliji mina ika bismillah fo donc ko komi benni chogola ni nyamma karhude ni do ko wajibi do ko sunna gele wala ibe bismillah fo ida yere de kono nyegen na saliji damina to parce que nan ko e wa ala ko suma foli nyegen kono makarude do haaju ni darura be makarula daga ni nyamma karude ni nye wajibi de ube do bolo sunna gele donc bismillah fo nyegen na ni ne nyere de Cheikh Abdallah Bombaji be ne ndeka ako jikru to ikano fode mais ni be saliji de ta bismillah foni nende parce que bismillah foli doni ke baga do ko wajibi de do chaman ko sunna gelende do donc ikano to e makaru kama iko fo kuno semin fana rahimahullah tuma me yem masaila info ako do ko ikafo idusukun kono ako do ko ay komi ala ko suma nyegen kono makaru de rama haramu ya bismillah fana foli do yake wajibi do yake sunna ko ikafo inenka donc la kuma sahalenye minye bismillah fo inenka nyegen kono donc jikri to iki dade ka bawlula